ne lamɛnbaga jɛkulu cɛya ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ani tanuni o bi aw bɛɛ lajɛlen ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ n ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen aw sɔgɔlen to an na an bɛna aw kunnafoni da aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min labɛnna aw denkɛ n'a balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 25 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 31 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 4 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 10 na o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se k'aw ladɔnniya den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ jagɛlɛnw o bɛ ninnu na nka sanga ni waati i bɛna ye ninnu ka teli u ka teli kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen do i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kan ka jateminɛ caman de kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw man ka ko foyi kɛ aw kunfɛ n'o tɛ aw bɛ kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ hamina sɔrɔ min ko la aw bɛ se k'aw ka jateminɛw banba ka bɛn wagati wɛrɛw ma kamasɔrɔ sɔrɔ dotaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la bilankɔrɔ min bɛ aw bolo aw kana kɛ sababu ye k'olu fana yɛrɛ kɛ nɔtɛ donta o de fanga ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma aw mago tɛ mɔgɔ ka hakilina ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ Mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale ni jateminɛw olu bɛ aw ka sɔkɔnɔ Mercure b'aw ka sɔkɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de b'a to aw ka fili kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'aw kun dɛsɛlen do ko ɲɛnabɔ aw yɛrɛ hakili kɔnɔna na aw bɛ se ka wulikajɔ kɛ olu la ka se ka aw miiri ka se ka aw ka kow k'olu sigi sen kan aw ka hakilina ko olu bɛ barika nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw dalakanw olu barikalen do dalakanw bɛ se ka aw ɲuman lase aw ma cogo min na aw bɛ se ka juguman k'olu lase aw ma o cogoya kelen na kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛrɛkɛbaliyaw olu bɛ aw ka ko la basigiw olu bɛ aw ka sɔrɔ kow la ni an b'a fɔ o ma ko stabilité financière olu bɛ aw ka ko la aw kun bɛ jɔrɔ la bolofɛn yɛrɛkɛ minnu na olu tɛna na aw sɔrɔ fo ka taa fɔ Jupiter bɔla aw ka sɔkɔnɔ wulikajɔ ni cɛsiri bi aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o wulikajɔ n'o cɛsiri kɔnɔna na aw bɛna sɔrɔba minnu kɛ ka fara ɲɔgɔn kan sɔrɔ ninnu a ka gɛlɛn sɔrɔ ninnu ka se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo ka sɔrɔ aw ma koba dɔ kɛ ni a ye nin wagati in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara kɔrɔ kɛlenw olu de bɛna aw bɛna se ka olu wasa sɔrɔ fo ka taa fɔ Jupiter bɔla aw ka sɔkɔnɔ aw ka baara kɔrɔ kɛlenw aw bɛna se ka olu nafa sɔrɔ tanunikanw olu caman olu ɲɛsinnen do aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a an ladɔnniya k'a fɔ fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen do kosɛbɛ nka aw ka hakilina ko olu ka ca kosɛbɛ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ sira kelen min ta o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ni degun ye aw ma aw bilasira k'a dɔn aw bɛ taa sira kelen min fɛ o de b'a yira k'a fɔ sɔrɔw dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye sɔrɔ fanga aw bɛna jɔn aw ka sɔrɔ ninnu kɛta la a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma nka aw ka hakilina ko kɛ kelen ka se ka sira kelen ta o de bɛ se ka aw dɛmɛ n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni aw ye sira dɔw ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw fasoso denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔ siraw olu ka gɛlɛn sabatibaliyaw olu bɛ aw ka ko la gɛlɛya bɛ aw ka sira kan dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ sumaya walew olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma aw ni dalen do sɔrɔ minnu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o sɔrɔ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw olu ma saniya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se a y'aw ka ko sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin mɔgɔ ma ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka se aw ka ko kɛ cogoya la n'o tɛ aw yɛrɛ bi kɛ sababu ye aw ka ko caman ɲɛtɔla ka dan sira la aw ka hakilinaw olu man ɲi ka ɲɛsin mɔgɔw ma wa aw kana a fɔ ko aw bɛ mɔgɔw don aw ɲɛnadaw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jagoya la n'o tɛ a bɛ kɛ sababu ye aw bɛ se ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka kunkolo gɛlɛyaw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman de ɲɛtɔla tiɲɛ ka ɲɛsin aw ma a ka kan aw ka se ka sigi ka miiri ka se ka jateminɛ caman kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ da k'olu dayɛlɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka taafan sɔrɔ cogoya minnu na aw ka waleyaw la aw kana aw kungo fɔ yɔrɔw k'olu caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔw fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bila fili caman na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bagina ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan caman bɛna na ta aw ye layidukan minnu bɛna na aw la nisɔndiya kosɛbɛ nka i bɛna ye layidukan minnu bɛna na ta aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o layidukan ninnu tɛna na bɔ a sira ma o b'a yira bilankɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to olu la olu kana yɛrɛkɛ kana se ka don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ n'a a y'a ta kumakan duman ninnu fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw b'a bolo su aw yɛrɛ ɲɛna aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa sɔrɔ min bɛ aw bolo aw kana to o ka yɛrɛkɛ ten n'o tɛ layidukan minnu bɛna ta aw ye o tɛna bɔ a sira ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw bɛna don aw la aw ka ko caman na hakilina filanfilanw aw ka olu fana bila ko ko bɛ yen nɔ ni a bɛ se ka waleya ɲumanw ale ni sababu ɲumanw lase aw ma aw ka se ka hakilina filanfilan bila olu ko la ka se ka olu sigi sen kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma don aw ka kow la ka se ka ɲɛda kura di aw ka kow ma don nataw kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye wasaw olu bɛ aw ka siraw kan nka ni aw sera aw ka ko kɛ cogoya la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo kamasɔrɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ marisi kalo tile 25 n'o bɛ bɛn tɛnɛndon ma an bɛna ye tuguni kalo bɛ tila ka to yen fo mardi don i bɛna ye marisi kalo tile 26 o b'a sɔrɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ni aw ma tiɲɛ aw yɛrɛ ma hakilisigi kuma caman olu bɛna na fɔ aw ye wa sɔrɔw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka daminɛ sɔrɔ bɛ se ka cuncun ka ɲɛsin aw ma hali ni a ma kɛ sɔrɔ kumaba ye o b'a yira k'a fɔ lundi ale ni mardi olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma n'a b'a ka ko sɛbɛlama minnu kɛ a y'olu kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma n'i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw tulokɔrɔ kuma duman caman bɛna na fɔ aw ye nka ni aw y'aw jigi da o waleya ninnu kan i bɛna ye waleya ninnu fana ka gɛlɛn ka bɔ a sira ma farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw fiɲɛw bɛna bɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ye ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kumakan duman caman olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka jateminɛw mana aw gide ka aw bila sira minnu kan aw bɛ a ka ca la aw bɛ taa nafa sɔrɔ olu siraw de kan aw ka ko ka di mɔgɔw ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 27 ma kalo bɛna tila ka kɛ yen nɔ jeudi don n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 28 ma ale ni juma don marisi kalo tile 29 kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ aw ka profiter ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu na se ka sabati ka ɲɛsin aw ma layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni layidukan ninnu dɛsɛlen don ka sabati a bɛ kɛ sababu ye ka layidukan ninnu ka o siraw dayɛlɛ ka ɲɛsin aw ma dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw kawla kalo 3nan denw sagittaire
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsiw ye kama sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ bɛna sumaya aw bolo kosɛbɛ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ ni aw ye wulikajɔ daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ dɔrɔn aw kana saliya saliyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye aw mago bɛ jaabi mun na k'olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ musakakow ta fanfɛla la sɔrɔw ta fanfɛla la gɛlɛya bɛ se ka don olu la kama sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ barakalen don aw fan fɛ i bɛna ye o de la kalo a bɛna sigi aw ka so kɔnɔ samedi don n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 30 ma ale ni kari don n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 31 ma kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ ni wagati fila kɔnɔna na ni aw bɛ se aw kana se ka saliya fiyewu dɔgɔkun bɛ daminɛ ni kunkɔrɔta ye aw bolo ani jija ni cɛsiri ye aw bolo cogoya min na aw ka taa ten cogoya la dɔgɔkun b'a fɔ a bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ a ye baara minnu kɛ a bɛna se ka tɛgɛ da a nafaw kan wa dusubɔkow olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la ani futinɛ ko mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la nka aw k'aw ɲɛsin aw ka baaraw ma ka se k'aw ka baaraw kɛ aw kana aw da don ko bɛɛ la o bɛ kɛ sababu ye aw mago bɛ wasa min na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a bɛ se ka olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ siraw olu tɛna sabati ka ɲɛsin aw ma gɛlɛya bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kama sɔrɔ aw senna ko minnu bɛ yen nɔ kɔrɔlen i bɛna ye olu caman bɛ se ka kɛ aw kɛɲɛkow ye a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw dusu faga ka se ka jateminɛw k'olu bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ minnu bɛna na kunda aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bila fili la a b'a yira k'a fɔ aw ka dukɔnɔmɔgɔw n'a ka kabila kɔnɔmɔgɔw aw ka hakili to ka waleyaw kɛ cogoya la kosɛbɛ kama sɔrɔ o bɛna waleya minnu ta ka aw sɛgɛrɛ o waleya ninnu tɛna kɛ waleya sabatilenw ye waleya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ yɛrɛkɛw ale ni dépense inutiles k'olu ɲɛsin aw ma ka sɔrɔ aw yɛrɛ seko t'a la mɔgɔw kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nka u kundalen don aw kan u bɛna u jigi de sɛmɛ aw la o b'a yira k'a fɔ aw bɛna musaka bɔ aw ka kɛ jateminɛ kɛbagaw ye n'o tɛ aw bɛna kɛ sababu ye ka se k'aw bolo kin ka firifiri layidukan siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati ni fɛn min solola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmaw aw bɛ yɛlɛma minnu ɲinina aw ka ɲɛnamaya kow la kabi wagati tɛmɛnenw na nin ye aw ka yɛlɛma wagatiw ye aw bɛ fɛ ka yɛlɛma min don ɲɛda kura min di aw ka wagatiw ma aw ka wulikajɔw kɛcogoya la ani aw ka ɲɛnamaya kɛcogoya yɛrɛ ma aw bɛ fɛ ka yɛlɛma kura min don aw ka kow la nin y'o wagati de kama sɔrɔ Pluton ale bɛ yɛlɛma de kofɔ ale bɛ aw ka so nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ka taa fɔ Pluton bɔla aw ka so aw ka baaraw kɛ aw ka projets sigi sen kan aw ka siniɲɛsigi baaraw aw k'olu daminɛ nin wagati in kɔnɔna na Pluton bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛmaw ale ni ɲɛda kura don aw ka ɲɛnamaya kɛcogoya la nka ni mɔgɔ min saliyala ni Pluton bɔla aw ka so aw bɛ tila ka n'a daminɛ i n'a fɔ zoro la o b'a yira k'a fɔ cɛsiri ale ni wulikajɔ aw k'o banba kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka entreprise tigiw ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a ye yɛlɛma kura don aw ka entreprise kɔnɔna na mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka entreprise dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛn baaraw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka dayɛlɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na yanni Pluton ka bɔ aw ka so kɔnɔ a y'aw sigi ka ɲɛ aw ka miiri aw ka se k'aw ka projets sigi sen kan Pluton bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma kuraw k'olu don aw ka baaraw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔ kibaruya ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ ale ni cɛsiriw olu ka di aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw fɛlen don aw ka kow la kosɛbɛ kama sɔrɔ Venus ale min bɛ kanu kofɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dusu bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nka aw ka wulikajɔ ninnu aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a la wa aw bɛ musaka sɔrɔ a la wa a kɛla sɔrɔ min kama olu bɛ sɔrɔ wa ni aw ma saliya fiyewu sɔrɔ ninnu a bɛna se ka sɔrɔ balilenw k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ minnu bɛna bali ka cun aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali n'a ma kɛ sɔrɔbaw ye kama sɔrɔ marisi bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o b'aw ka cɛsiri n'aw ka jija ani aw ka wulikajɔ de kofɔ o sababu la
o bɛna kɛ sababu ye sɔrɔ cuncunniw a bɛna se ka bali ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana aw kungo fɔ yɔrɔw k'olu caya kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛna na se ka gɛrɛ aw la nin wagati laban ninnu kɔnɔna na nka ni aw kumana kojugu i b'a ye aw yɛrɛ ka kumaw olu bɛ se ka taga aw yɛrɛ kɛlɛ don nataw kɔnɔna na aw ka se ka hakili sigi ka se ka jateminɛ ba kɛ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la aw gundofɔ yɔrɔw aw kana a caya nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni mɔgɔw kundalen don i kan wagati min na i ka se ka ko kɛcogoya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min ni a nana bɛn marisi kalo tile 25 ka taa se kari dɔw ma marisi kalo tile 31 o waati kibaruya de tun lasela aw ma sisan nɔ ka se ka aw ladɔnniya halisa an ye wagati minnu fɔ ni o ye nin kalo in ye marisi nin ye n ka kuma 3 ye horoscope 3 ye n bɛ a fɔ a la an dun bɛ ka a waleyaw ye dɔɔni dɔɔni a waleya dɔw kɛla ka ban a waleya dɔw fana an bɛ ala de deli minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka futinɛ don mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ walima jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ walima jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma ka fura ye o de b'a to an bɛna ye tasuma kasaraw olu bɛna caya an nana a sɛbɛntiyaw sɔrɔ ko kuran ka kasaraw k'olu bi ka kɛ quartier dɔw la donc bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi tasuma kasaraw fo ka taa se accident ma ale ni ɲɔgɔn la faamuyabaliyaw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fantan ani naani fɛ ɲɔgɔn la faamuyabaliya minnu bɛ yen nɔ mɔgɔw ka se ka sigi ka se ka ɲɔgɔn lamɛn o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jisuma kɛ a fura ye n'o tɛ ni dusuw bonyana nin wagati in kɔnɔna na fo ka taa fɔ marisi kalo in banna i b'a ye ni ɲɔgɔn la faamuyabaliya nana a bɛ se ka kɛ gɛlɛya a bɛ se ka kɛ dekun ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka i sigi ka se ka ɲɔgɔn lamɛn mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ famille kɔnɔnaw na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se k'i sigi ka ɲɔgɔn lamɛn o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni bɛnw k'olu sinsin ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira anw na ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kɛ maliyɛndenw sago ye ala ka jamana in diya